Angola jamanatigi sigi kalata jabe u konti bɔli daminɛna. Jamanatigi João Lourenço b'a fɛ ka jamanatigiya sɔrɔ siɲɛ 2. Kuma min na fanga sinamatɔn UNITA b'a fɛ ka fanga yɛlɛma ka bɔ MPLA bolo min bɛ fanga kunna ni y'a san 47 ye. Sudan u ka jamanaden Karim Khan ye dunuya kiiritigɛsoba Cour pénale internationale wele dunuya kiliyatonba Nations Unies ka lakana bolo Conseil de sécurité kɔnɔ ko ka dɛmɛ d'u ma maa minnu bɛɛ lajɛlen fagara san 2003 Darfur fanga dafiri la. Algérie jamanadenw caman de ye wele bila Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ma k'a ka kuma visa ko kan u ka jamana ani Faransi jamana cɛ. Macron ka yan ka taa tile 3 taama la Algérie jamana kan. Ni y'a san 1 ye ko Faransi jamana kelen do ka u ka visa ko ɲɔngiri Algérie jamanadenw ye. Egypte karogɛlɛya waliba dɔ kɛra ka taa musolaka dɔw fanfɛ u ka babolo fanfɛlaw la ko kiriko ani jamana sariya taabolow tɛ ka fɛn fɔ karogɛlɛya min bɛ ka taa musolakaw fanfɛ. Zimbabwe jamanaden Harmony Kurisa min ye musomanninw sen don u ka farikolo ɲɛnajɛ kirike la Dombo Shava sigida la k'a b'a fɛ ka kalanso kɛrɛnkɛrɛnnen dayɛlɛ den musomanninw ye u ka jamana kɔnɔ.